tene November kalo tile fila an balimaw aw bisimila malɛkti don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu man bolo kalasaw ma o dɔ ye k'a fɔ octobre kalo tile 30 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ fila ye olu ni tora bingani wale dɔ la ɲɔnɔ an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ juma tɛmɛni n'o yɛrɛ kun ye octobre kalo tile 30 de ɲɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dunbuguba binganikɛla dɔw de kɔni taara bin yen dɔgɔkun sugu kan a yirala k'a fɔ ni marifatigi ninnu yɛrɛ kɔni donnen sugu in kɔnɔ o fɛn min ye mɔgɔ fila ye ni donso fini kun bɛ olu la u y'olu kɔni bɔnɛ u ni na ni wale in kɛlen sugu kɔnɔ mɔgɔ tɔw jatigɛ kojugu bolila ko wa mɔgɔ si ma se ka maga furi ninnu na fo ɛrɛ damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ ni wale in sababu la ko fɛn min ye Dunbuguba n'a dafɛ dugu ye olu kɔnɔmɔgɔw kɔni sirannen don ka bɔ ko wa hali ɲɔtigɛ n'o yɛrɛ wagati sera u tɛ ka se k'u k'a kɛcogo la o kama k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka se ka nin degun in kɔni ɲɔtigɛ b'olu kan kunnafoni tɛmɛnenw na an kun y'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye UNTM ye n'o ye Mali baarakɛlaw ka jɛkuluba dɔ ye k'olu kɔni ye sɛbɛn dɔ bila ni k'a yira k'a fɔ u bɛna taa baarabila la nin baarakɛla ninnu ka sɛbɛn kɔnɔ a yiralen don k'u bɛna taa heure 72 baarabila la sɛbɛn in kɔnɔna la hali bi fɛn min ye UNTM mɔgɔw ye u y'a yira k'a fɔ ko nin baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ fɛ de farankan kɔni kɛra école karamɔgɔw kun kɔsa in na article 39 kɔni hukumu kɔnɔna la k'o farankan ɲɔgɔnna ka k'olu kun o de kama kumakan laban na u y'a yira k'a fɔ ko nin 72 heures baarabila in kɔfɛ n'u ka laɲini kɔni ma sabati ko jamana ɲɛmɔgɔw k'u sigi ni nin wale ɲɔgɔnna wɛrɛw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa kɛnɛya fan fɛ a yirala k'a fɔ kunu novembre kalo tile fɔlɔ fɛn min ye mɔgɔ 11 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la walasa ka maliyɛnw ladɔnniya coronavirus ko tagabolo la an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale ye sɛbɛn dɔ bila kunu o sɛbɛn kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ novembre kalo tile fɔlɔ fɛn min ye mɔgɔ 11 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 5 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ si ni ma to bana in na bana in yelen filɛ nin ye mɔgɔ 11 kura minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ kin fɔlɔ filanan sabanan naaninan ani duurunan ma ka taa coronavirus donni na Mali la fo ka taa bila kunun na novembre kalo tile fɔlɔ k'a yira mɔgɔ minnu na u bɛnnen don mɔgɔ 7,565 ma olu la fɛn min ye mɔgɔ 131 ye olu ni tora a la wa ko mɔgɔ 2,758 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na an bɛ taa kunnafoni kuncɛ Tombouctou a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 30 yenkaw kɔni bɔra ka tagamaba kɛ kunnafoni tɛmɛnenw na an kun y'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye silamɛw ye olu diminen don nin wagati in na kosɛbɛ Faransi président kɔrɔ n'o ye Emmanuel Macron ye o hukumu kɔnɔna la sa Bamakɔkaw ni Kayikaw ta kɔfɛ a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 30 n'o yɛrɛ kun ye juma tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati Tombouctoukaw fana kɔni bɔra k'u ŋaniya yira ni mɔgɔ kofɔlen n'o ye Tombouctou silamɛw ye u yɛrɛ kɔni jamakuluba de bɔra wa u y'a yira k'a fɔ u ka nin bɔli in kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛ fɛ k'u ka dusumakasa de yira wale minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin kira ma nin wagati in na nɛɛma ni kisi b'a kan hakililajigila an b'a yirala k'a fɔ nin wale in tɛ ka kɛ Mali dɔrɔn na a yirala k'a fɔ silamɛ bɛ dugu minnu na ani silamɛ dugu yɛrɛ kɔni caman olu bɛɛ lajɛlen wililen don k'u cɛsiri ni kɛlɛ in na an balimaw ni kunnafoni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la foli belebeleba b'aw ye aw ka timinandiyaw n'aw ka danaya la Ala ka dɔgɔkun yɛrɛ d'an ma